ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraka jugu bomori tenya wele la Ambi ala tanu ala min ko an ka wele abe an jabi kisi ni nema ko nyini Allahu fe akake danfe wala so herema ka Muhammadu kodo ani asomo sanuma wajuli kene kono amba wala donia kafo ambi faba kono kerenkereni ala sigida folo kono sikoroni silameya demeton jakuluba mimbe jiye kono jamiya to ansarudin obolo fara mimbe sikoroni kaufe lada do ubolo ube kene sigi nika nyeshi oni mamunu ye nyogon soro Allahu taala ka dine barala nulu ye wele jabi ube hinayini kene sigi ka nyeshi uluma nyinantai lada timera ka ben marsi kalo samba fla ani mugani woro sungolo kono bara inundona ni ziara bakene sigili ye ninkatu unyeda oni mamunu ye Allahu taala ka dine bara nyogon fe katu unyeda odo dayoro kan ninka soroka kantigeli bawke ko kesrakati boye kase uluma ka barka do kene sigi bawla o bara ni bela jelen kunchele surafana to dunen koroko ladala laseli kene ba min be sigi o nyanamayara ipotrom balontan terrain sanfɛ sikoroni kerefela la alislamɛ jama ye kene shereya bara inundona ni maba weleleun ka bismilali kan an ka jɛ an kulu shereya ɲɔgɔn fɛ basande Usmani Sherifu Madani Haidara ala ka nafana baraka ye du bɛɛ bi den ɲini kelen kelen ala ka ɲɔgɔnna di ma ni ala ma di bɛɛ ma nka ala y'a di Haidara kaw de ma ka tila k'a di maliyɛnw ma o tuma an bɛ ala fo an bɛ ala barika da kuma kuntala kosɔn ko bɛɛ ka bisimila ko n'an bɛ ku Shukura Ɲamakala tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ka tɛmɛ nka Shala Mahamadu ala y'a kɛnɛ sigira ala ka wuli hɛrɛ la ala ko k'a ka ala y'a bonya kama ala kɛ Sherifu barika kosɔn alikuranɛ barika kosɔn sallallahu alaihi wasallam ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ni commune 1 mairie tɔgɔ ye kɛnɛkɛnɛ an ka maire ba n'o ye Umaru Togo ye ka foli lase an ma fɛnɛ ni Sikoroni mairie tɔgɔ ye ni n ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko ka bɔ ka Amsari cɛ n'a muso k'a bɛɛ lajɛlen fo an ka karamɔgɔ minnu bɛna wajilu kɛ su in na ya Rabbi ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ala ka k'u ye baraji wajuli fɛnɛ ala ka a hinɛ se an ka silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ma ni ye san o san ye ni ye laada ye Amsaru bolo yan san o san ni ala ma baasi kɛ an bɛ kɛ kɛnɛ kan san o san yan a kɛra laada min ye a ma wuli donc a kɛra Sikoroni ma tɔgɔ a kɛra Sikoroni ma barika ye donc an kan ka n'an jɔ mairie tɔgɔ la parce que Amsari ka foyi ma dabɔ commune kɔnɔ yan n'u ma tɛmɛ mairie fɛ k'a bonya d'anw kan donc ka bɔ ko foli k'u ye o waleɲuman dɔn k'u ye kosɛbɛ ala ka hinɛ se silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ma bi sudon bɛ barika kama bi sunkalo bɛ barika kama alikuranɛ barika kosɔn sala salim ko bɛɛ lajɛlen bisimila an b'an ka dugutigi fo k'an ka alimamiw fo k'an ka maire fo ka nabaga bɛɛ fo cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba o kɔfɛ k'an ka baarakɛ bona bɛɛ fo olu de tilenna ka kɛnɛ labɛn yan an bɛ foli k'u ye dan tɛ foli min na k'an ka udu karamɔgɔw fo u ka cɛsiri ni wulikajɔ la olu de ye karamɔgɔ sen n'a bolo ye karamɔgɔ tɛ kɛnɛ min kan an b'u fo dan tɛ foli min na ka foli laban n'an ka sababu ɲuman ye a Seyidi Sherifu Usmani Madani Haidara cɛkɔrɔba ɲuman k'a fo ka dugawu k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ ka dugawu ɲini a fɛ sigi kun ye hinɛ ɲini ye ka lase silamɛsuw ma k'a ɲini ala fɛ ya Rabbi ala k'a hinɛ se u bɛɛ ma ala ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛw ye ala k'an sɔn labanko ɲuman na ala k'o k'a ka ala bonya kama n'ala kɛra hɔrɔma ye fɛn fɛn nana hɛrɛ la ala k'a bɛɛ segin hɛrɛ la wajulu fɛn fɛn bɛna kɛ ala k'a mɛn tulo d'an ma ala ka si ni kɛnɛya di ka hinɛ an ka dabaw la ala ka yafa k'an ma san caman an ka jɛ ka nin kɛ an bɛ Sikoroni komite bɛɛ lajɛlen fo cɛman ni musoman denmisɛn ni makɔrɔba ya Rabbi ala ka san caman yira an na ya Rabbi a bɔra nafolo min na ala ka barika don la ala ka n'u kɛnɛya karamɔgɔ minnu bɛna ale
ala k'u nɛn sabati ala k'o kɛ ala kɛra bonya kama kɛra na bɔnaw kama sigiyɔrɔ in bonya kama hakɛtɔ bɛ ka sara ni foli se nabaga bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ in ye kɛnɛ kɔrɔba ye kɛnɛ dunan tɛ kɛnɛ in ye taasi kɛnɛ ye mun bɛ ni sikɔrɔni kaw bɛ a sigi mun ye san caman ka depuis 98 fɔ sisan ka bonyamasegin di an ka mɔgɔw ma minnu ye an kɔn nɛɛma la an b'a ɲini ala fɛ minnu y'an kɔn ala ka hinɛ la ala ka hinɛ su ala ka yafu ma ala ka yɛrɛ dan dɔ cɛ sikɔrɔni komite an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka komini an fo k'u barikada o bɛ bɔ section yɛrɛ gosi tɔgɔ la an bɛ an karamɔgɔw fo an ɲɛ bɛ minnu na kɛnɛ kan bi ni ala sɔnna ma u bɛna an wasa kosɛbɛ mɔgɔw don mɔgɔ minnu nɛn sabatilen don kosɛbɛ kɛnɛ in ye taasi kɛnɛba ye i n'a fɔ a fɔra cogo min na an ka fɔnisireba minnu tun bɛ i n'a fɔ sikɔrɔni bala ninnu n'a ɲɔgɔnnaw olu ye nin kɛnɛw sigi mɛ bi kɛnɛ sigibagaw bɛ ka dugawu k'olu ye u b'a jira k'a fɔ kɛnɛ in bɛ ka sigi an bɛɛ de ye sabu bɛɛ ka dugawu ni ala ɲini ye mun ye mɔgɔ ka f'i kɔ mun bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn ye mun bɛ dugawu k'i ye i taalen kɔfɛ ni ala sɔnna k'o mɔgɔw di anw ma an bɛ ala tanu ka barika da o kɔfɛ an bɛ foli laban ni an karamɔgɔya Seydi Serifu Usumani Madani Hayidara mun kɛra kɛnɛ sababu ɲuman ye ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn a ye ala ka sijan ni kɛnɛya ni laban ɲuman d'an na ala k'an fatu silamɛya tiɲɛ kan ka dugawu k'a ka denbaya ala ka u mɛn kɔrɔ ala k'an kɛ kɔfɛ tugumaga ɲuman ye. An ka lasilikɛla an karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen jɛra k'u wasa don cɛba min na su in nata la o ye an karamɔgɔ Alhaji Musa Bala Jakite Jamiyatu Ansarudini lasilikɛla ba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ a ye laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ ka kɔn sirifiw nali ɲɛ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Asilamɛw an ye tanga ɲini ala faama fɛ a ka don an ni setanɛ cɛ a n'an tiɲɛfɛn kan sindi ni setigi ala tɔgɔ barikama ye se bɛɛ bɛ ala min ye k'o bɛɛ daminɛna ala min bolo ani k'o bɛ laban ala min bolo n bɛ ala tanu ka ala koɲuman dɔn ka ala fo ka ala barikada ala min ye an bonya ni su in ye ka bɔ an ka sew ni an ka fangaw ni an ka dabaliw la ka se ni fanga ni dabali segin ala ma ka dɛmɛ ɲini ala fɛ an ka fɔtaw ni kɛtaw ala k'u bɛ an bolo sababa ma amin amin ka sikɔrɔ dugutigi fo ka fara ka kɔnsew kan ka sikɔrɔ alimamiw fo ani a diinɛ karamɔgɔw ani sikɔrɔ sigibaga bɛɛ ka foli di silamɛw ma ni diinɛ bolo fara wɛrɛ minnu bɛ yan u fo k'u barikada o kɔfɛ an ka faama minnu bɛ yan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ u ye ala kɔfɛ minnu sɔnna k'u ni di faso ma k'a fɔ u bɛ faso kɔlɔsi ani faso denw an bɛ dugawu kɛ u ye ala ka n'u kisi ala ka n'u kɔlɔsi ala k'u se ala kana jugu se u la amin amin ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka tɔn ɲɛmɔgɔw ma an bɛ rifo gosi min kɔnɔ yan président Babi Abdramane Jara ka fara ka bureau kan o kɔfɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di nabaga bɛɛ ma i bɔra sira o sira fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an karamɔgɔlakaw ma o don international n'o président ba ye Elhaji Mohamed Lamine Thiam ana baara ɲɔgɔnw ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka wudo national président ma Elhaji Alifa Diallo an'a ka bureau dafalen ka laban ka foli di an karamɔgɔ kelen kelen fɛn o fɛn ye magwɛn kɛ an kini ni an numa a bɛɛ ye an karamɔgɔw de ye su in na u jɛra k'u ka kuma di kalanden ma Seydi Usumani Madani Hayidara ka kalandenw cɛla bi min ka kalan ka dɔgɔ n'a bɛɛ ta ye ni a ka kodɔn ni a ka faamu ka dɔgɔ ka tɛmɛ a bɛɛ ta kan u jɛra ka u ka kuma di ale de ma su in na ka laban ka ansaruw fo mɔgɔ mɔgɔ farala an kan nin baara in na aw sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ ka an n'aw bɛɛ ye ka
comité sikoro fo u ka nin ŋaniya ɲuman in na ka deli ala fɛ a dɔrɔmɛ bɔra mɔgɔ mɔgɔ kunna ala kana n'o fantanya amin k'an ka foli belebeleba laban an ka sababu ɲuman na alil maqam ba madani nga alamadi ni basanga furu muɲu ni sabali tɔnɔ farafina ni diɲɛ bɛɛ kunna wolo bangoni kulojo ngana kɛ bangoni cɛfin nɔrɔma ala ye cɛkɔrɔba min dabɔ a kama k'a di waati laban ma tiɲɛni sanga na ka don mɔgɔw ni halaki cɛ ngo bɛ cɛkɔrɔba ŋaniya ɲuman den cɛkɔrɔba ŋaniya ɲuman de ma cɛkɔrɔba fɔnɛ siri den cɛkɔrɔba fɔnɛ siri cɛkɔrɔba kɔnɔnanjɛ den cɛkɔrɔba kɔnɔnanjɛ cɛkɔrɔba donjan ɲebaga den cɛkɔrɔba visionnaire ala ye min dabɔ a kama ka kɔnɔnan jɛya ka ŋaniya jɛya ka dusukun jɛya ka wolofin pour que ka mɔnɛ bɔ wolofinnakaw la parce que a fɔra ko fɛn min ye anw wolofin ko danga don o tuma ala y'ale kɛrɛnkɛrɛn k'ale wolofin pour que ka mɔnɛ bɔ wolofinw na ani wolofinnakaw la ni ale wolo tun jɛra mɔnɛ tun bɛ an wolofinw faga a segi de Sherif Osman Madani Haidara k'a fo ani a ka denbaya a ka wuli ka jɔ la a faso ye cɛkɔrɔba ɲuman min y'a faso jɔ ni jogo ɲumanya ye ka wali fasow jɔ ni jogo ɲumanya ye a segi de Sherif Osman Madani Haidara ka dugawu k'a ye a sen bi dengɛ min da la ala k'a sen banba amin an ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye mɔgɔ ko a ti fɛ ka an ye ala ka doni da o kun u ka ɲinɛ an kɔ amin ala kana an yɛrɛ k'a ma jugu ye a ɲɛna ma sara tɛ an bolo a sara bɛ ala faama de bolo ka deli ala fɛ a n'a ka denbaya bɛ fɛn min fɛ hɛrɛ la ala k'a kɛ an n'u ye u bɛ sara fɛn min ye tɔɔrɔ la diɲɛ ni lahara ta ala ka don an n'u cɛ ala k'o kɛ ala kɛra bonya kama sɔlidala muhamadu ali asilamɛw n'a jɛra ala ye su in na ka kɛɲɛ ni tubabu san kalo 2nan tile 27 2026 an bɛ o de la su in na sikoro sikorɔkaw ka laada kɛnɛ min bɛ sigi ka fɔ an farala ɲɔgɔn kan an bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ k'an da yɔrɔ ɲini boli in bɛ kun ye sɛgɛn in bɛ kun ye an bɔlen kɔfɛ yan an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di o tuma ni minnu jɛra o baara la ɲɛnamaya ye an bɛ ɲɔgɔn kɔn ka na diɲɛ kɔnɔ cogo min an bɛ ɲɔgɔn kɔn ka segin ala ma ten ala kɔfɛ saba jigi bɛ fɛn min ka kɔmɔgɔw bolo o ye dugawu ni sarakati ye ni kɛnɛ in sigikun ye ka ɲɛnamaw assurer u ka sa ni hakilisigi ye ka fɔ fɛn o fɛn balolen don a bɛɛ bɛ sa tuma ni minnu jɛra n'u tilala an na n'u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ ansaru bɛ se ka sabati cogo di ansaru bɛ ɲɛtaga sɔrɔ cogo di mɔgɔya bɛ lafiya cogo di a cɛbaw ni a musobaw minnu ye an kɔn ka n'an ka ŋaniya jira u k'a dɔn k'u taara k'u ni hɔrɔn dɔw to jɛ la minnu bɛ mɔgɔw ka ɲuman dɔn ansaru a barika a ka sirifi kanu na n'a ka sirifi dɛmɛ na ani sirifew hakilina ni u kunkilenafan dɔɔni na ka waleya ansaru a sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye sigi ansaru a barika a ka sirifi kanu na n'a ka sirifi dɛmɛ na a yɛrɛ ye ka deli ala fɛ kɛnɛya sigira hɛrɛ la ala k'a wuli an bolo hɛrɛ la inshallah anw ta ye kuma daminɛ ye yanni kumatigiw ka se yan ni dakurunya 2 min nɔgɔyara an ma yanni sirifiw ka se yan silamɛw an bɛ kɛnɛ min kan a bɛ fɔ nin de ma ko bɛɛjɛ kɛnɛ ala ma maa si jɛ fɛn min na o ye fɛn kelen pe de ye o ye saya ye balolen bɛɛ sigilen bɛ ka fɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko saya a janyana a surunyana a bɛ kɛ o tuma saya man jugu a sara man jugu a taara man jugu a sara ka to mun kan a b'u bolo ka taa ni mun bala ka taa
u bɛna bila ye ka segin ka kelen to yen a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a bolo bi bɔ a bɛɛ la i ni min bɛ taa i kolen jɛlen kɔɔri mugu min donna i la ani bagijɛ min melekera i la i badenw fɛ ka t'i da u bɛ n'i n'o de da i ni min bɛ to i ka baara don kodɔnna hakilitigi n'i sigira ka miiri nin na a kan ka hakili dɔ di e yɛrɛ ma ko an ni cɛw jɛra ni ala ko don tuma dɔ la minnu b'an n'a cɛ ni cɛsiri don u ye cɛsiri min kɛ an tɛ se k'u ka cɛsiri ɲɔgɔnna kɛ ni ala dɔn ni ala ko don u ye min kɛ an tɛ se k'u ta ɲɔgɔnna kɛ ni ala m'a to olu la an yɛrɛw kan ka don an ka bi waati sɔrɔ o ye waati sebaliya ye a taara Manjugu i ni fɛn min bɛna taa kodɔnna hakilitigi kan k'o de labɛn bamananw ko ten ko ni mɔgɔ banna i la i bɛ fasa nka ni banna i yɛrɛ la i bɛ sa mɔgɔ kan ka k'a yɛrɛ fɛ ka hinɛ a yɛrɛ la ka ala ɲini ka ala kuntilennafan dɔn a mago bɛ mun na mɔgɔ ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na ni dama don a bɛɛ ye nkalon ye n'i sɔnna ka taa ka sɔrɔ i y'o ala janfa mɔgɔ minnu kama olu de bɛ n'i siri ka t'i don ala ma n'i sɔnna ka taa ka sɔrɔ i n'o ala man di i jo tɛ taali la o tuma kɛnɛ in sigira de ko ka dugawu kɛ taabaw ye ani minnu jɛra ani cɛw jɛra minnu y'u ni di sirifiw ma u ma Hayidara falen karamɔgɔ wɛrɛ la u ma Ansaruya falen tɔn wɛrɛ la u b'a la waati min na u y'a ka u sɛbɛ la u ni n'u ka nafolo u ma segin kɔ u ye layidu min di ala ma u n'a sara u ye layidu min di sirifiw ma u ma sirifiw janfa u m'u yɛrɛ janfa ni kɛnɛ sigira ko ka dugawu kɛ u ye u bɛ kɛnɛ in sigi mérite an bɛ dugawu kɛ o cɛbaw ni musoba minnu tilala an na ala ka sigi hinɛ se u ma sigi in kan an b'a deli ala f'an ma fɛ an bɛ jamana min kɔnɔ Mali don jamana wɛrɛ t'an bolo Mali kɔ Mali ala k'a basigi ala k'a suma ala ka Mali diya diɲɛ jamana bɛɛ ye n'ala b'a diya a kana diya n'an ye a kana diya an kɔ a kana diya an kan a k'a diya an ɲɛna a laban k'an ni yɔrɔ bonya a la sɔli ala Muhamadu ali asilamɛ wa n bɛ kɛnɛ min kan komi diinɛ kumaw cayara tuma dɔ la n'i sigira ka lamɛnni kɛ i kamana bi guwa ko kira joli cira ala kelen Muhamadu kelen kuranɛ kelen o Muhamadu kelen pe de cira an ma fila tɛ ala kelen pe de y'a ci ka gafe kelen di an ma ko n'an bɛna jɛngɛ an b'an tilen yɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔ n'an bɛ fɛ ka fɛn min kɛ k'a kɛcogoya ɲuman dɔn an b'a sɔrɔ o de kɔnɔ an bɛna min fɔ an bɛna min dun a kɛcogoya ɲuman a fɔcogoya ɲuman an b'a sɔrɔ o de kɔnɔ n'anw jɛngɛna an b'an ka jɛngɛ dɔn o de kɔnɔ an k'an ka tilen di an b'an ka tilen cogoya dɔn o de kɔnɔ kuranɛ kelen mɛ ka taa o fɔbaw ka kuma ye dɔ b'a fɔ ko hakika ye jɛman de ye o su ti k'o dugu ti jɛ i bɛ dɔwɛrɛ mankan mɛn ko jɛman tɛ ko finman don kunfin yɛrɛ t'a dɔn a bɛ jumɛn minɛ a bɛ jumɛn bila o ko ni mɔgɔ sara ko a banna ko foyi t'i ye o i ka kɛlen kɔ wa ala kɛra ma su si da fa ko dugawu ka k'a ye ko ala k'a sabati ni mɔgɔ sara ni silamɛ ɲuman don Mali jamana kɔnɔ i su bi seli seli tɛ o o dugawu de don takbiratul ihrami min b'a kɔnɔ seli y'a tɔgɔ sɔrɔ a la yen de parce que ko alabato min bɛ jɔn connecté ala la joona faza fazi fo dɔrɔn i ɲɛ t'a la o ye seli de ni ko Allahu akbaru i ni ala connectera min sara a b'aw minnu bolo a bɛɛ ye su ye aw bɛ waati kɔnɔ na ale min ta sera ala kira ko k'a ye ala wele a ye ko mɔgɔ ma dafa n'a dafara a kɛra ala ye nka nagasi bɛ mɔgɔya la o tɛ alaya la
aw de bina dɛmɛ k'a ka koli laban kɛ aw de bina dɛmɛ k'a ka fini laban don a balolen ye kulusi min don aw yɛrɛw de bina o bɔ a la don dɔ aw de bina dɛmɛ a yɛrɛ bolo ye guloki min don n'a dɛsɛra aw de bina o bɔ a kana n'a koliji kun sigira a ma kanu ni maa k'i ko ɲɔgɔn fɛ a ma kanu maa k'a kutɔ ye nka baloko wɛrɛ bina don a kan o bina ko a m'o kanu o ɲɛ bi da fanga a la a m'o kanu o tɛgɛ na se fan fɛ a m'o kanu ka laban ka uniforme laban don a la ka bila ka waati fɔlen kɔnɔ ka na da cɛw ɲɛfɛ ka jɔ ko ala e de ka bon o tuma ala ni i ka jɔn ye a seko ye min ye a y'a kɛ jɔn bi da i seko la sisan an bɛna sama e ala ma k'an yɛrɛw ka waati kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bila de an bɛ fatiya kalan o ye ala tanu ye kibaru filanan na an bɛ seli ciba kan ko n'i b'i fɛ ka dugawu kana bin ko ala kira dɔ ye ni ala cɛ dugawu kɛ kira ye ko ni dugawu min tugura o la k'o ti bin o kama kibaru filanan na an bɛ dugawu kɛ kira ye mun kama an bɛna ala wele min na a ka sɔn kibaru sabanan na ko dugawu kɛlen kɔrɔ ko ala kira ye aw nata b'a kan ko a bɛna min kɛ o tɛ bin a y'a kɔnɔjɛ a baden dalen a ka ala wele a ye ale yɛrɛ dɛsɛra ko dɔw la ani minnu jɛra ala kama n'u ma ala janfa n'olu y'u kɔnɔjɛya ye ka ala wele ale ma se ko dɔ la olu ka ŋaniya ɲumanya kama ala bi sɔn n'a b'i bolola ko dɔw la olu ka dugawu sanima ala bi sɔn k'a bɔ bolo la a y'a kɔnɔjɛya ye a b'a se dugawu k'a ye kibaru naaninan a b'o fili ko kuma a ye dugawu k'aw yɛrɛw ye ko in bi cun n'a ma ɲɛ kɛ ko a ka sɔrɔ a ni ala ka di ka tila k'a ɲini ala bolo ko an ye nin baara min kɛ ala kana an bɔnɛ a baara la su kan seli banna a bɛɛ ye dugawu dama de ye ɔ ni aw yɛrɛw jɛnna ni o ye k'o bi bɛn n'o ye dugawu ye aw taara don ka dugawu k'a ye a balimaw ɲɛna k'a ta ka bɔ a ka so a balimaw ɲɛna ka taa n'a ye dugu so kɔfɛ k'a da dingɛ kɔnɔ ka biriki sɛmɛ na ka bɔgɔjigi bɔgɔkan tilegan fɛ ka su ko a la ni fiyɛr'i la maa t'a jigi da i kan ka laban k'a janfa k'a kɔdon ko maa man ka dugawu kɛ o ye i b'a dɔn k'o ko ye ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam kira ko ako tasaddaqu an anfusikum wa an mautakum walau bi shurbati ma'in fa in lam taqdiru ala dhalika fa bi ayatin min kitabillahi fa in lam ta'lamu shay'an min kitabillahi fad'u bil maghfirati war rahma faqad wa'ada bil ijaba akwa isaka bo ayere a ye sarakati bɔ a ka su ye kira de ko ten a ye saraka bɔ ɲɛnamaw a yɛrɛw ye a ka laban a ka saraka bɔ a ka sabaw ye ko hali ni a se danna ji min ko kelen ma a y'o ŋaniya siri k'o kɛ saraka ye k'o hinɛ se a ka sabaw ma n'o de y'a se dan ye ɔ ni se wɛrɛ b'i bolo o kɔfɛ min tɛ dansago o ma haramu ko ni o dun fɛnɛ se t'aw ye ko n'a bi dɔ dɔn ala ka kuranɛ na hali n'o ye aya kelen ye a y'o kalan ko ala k'o hinɛ se a ka saba ma aya kelen ɔ ja ni maa min ye suran kuturu dɔn k'o kalan i bɛ kira ka sunna ma i ma fili kira de ko n'i bi aya den kelen dɔn ni se t'i ye hali ka maa min ji min ko kelen na o se t'i ye ko n'i bi aya den kelen damade dɔn o kalan ko ala k'o baraji di ka taaba ma o ye aya den kelen ye jango maa min y'i sɔgɔ sura min ni diɲɛ ni lahara tɔgɔ t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ fo daliba masa ka kelebanjiya ni maa min y'i sɔgɔ o la n'o ye ikhlasu ye n'o ye qul huwallahu sura ye ja ni maa min y'o kala suran dafalen i ma fili i bɛ kira ka sira kan a ko n'a t'o dɔn dun ko a y'a deli ala fɛ ko a ka hinɛ taaba in na a ka yafa an ka taabaw ma ko ni a sharti dafara ko faqad wa'ada bil ijaba o layidu min bɛ ala bolo ko a ti bin sharti ye jumɛn ye min bɛna kɛ
abina min kɛ ana bina kɛ min ye abina kuranɛ de kalan wa abina saraka de bɔ wa ko Ala ka hinɛ an na saraka bi bɛn abina bɔ min ye pour que saraka in k'o sɔrɔ a k'a sɔrɔ o ye mɔgɔ ye min yɛrɛ mago kun bɛ Ala ko la sabali min fɛnɛ bɛna kɛ o k'a sɔrɔ o ye jɔn ye min kɛn tɛ k'a yɛrɛ janfa a kɛn tɛ ka Ala janfa o mago bɛ Ala la Ala ye fɛn minnu haramu o kɛn bɛ ka kari o kɔ Ala ye fɛn minnu daka a kɛn bɛ ka seko kɛ o la a bi bɛn o ka saraka bɔ a bi bɛn o ka dugawu kɛ a bi bɛn o ka kuranɛ kalan jɛni ye min fɛnɛ sabali mɔgɔ kun bɛ Ala la n'a m'a yɛrɛ janfa a m'a ka denbaya janfa a bi bɛn o k'a kɛ Ala kira ko ni nin dafara ko faqad wa'ada bil ijaba o layidu min bɛ Ala bolo k'a ti bin k'a ka su bi bɔ a kalama Ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam n'a faamuna sisan ja saraka bɔli dugawu kɛli su ye n'a faamuna sisan ko an bɛ min kɛ ko an bɛ kira ka sira cɔ i kan an fililen tɛ ma fɛn min b'an bolo o ye jija ye an ka don ko an ma fili an bɛ sira kan i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na sira min jira i la k'o y'a sira ye ni siga b'i la tiɲɛ don walima nkalon don n'i ye danganiya sɔrɔ i bɛ cɛsiri tira in d'a ma na parce que a b'i se i se yɔrɔ la nka ni siga ma ban i la k'a fɔ tiɲɛna n bɛ sira min kan u kɔni ko nin don est ce que dalilu b'a la min bɛ n se yɔrɔ la nin sira in don wa n'o siga b'i la i bɛ saliya nka ni siga bann'i la ka ban dɔrɔn foyi t'i bolo dɔrɔn i k'i sɛbɛ don taama ma i bɛ se yɔrɔ sɔrɔ tuma bɛ sira kan sira jumɛn min tilennen don Ala ye min di cibaa ma kira fila ma caman kira min bɔ o ye min fɔ o ba anw bɔ min b'u bolo o t'u bolo ye mo ni kira ta in tɛ kelen o t'u bolo kira ye min don k'i wasa parce que ale de cira an t'ale dɔn o kira de ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abi Ayubul Ansari ye don dɔ ako ala adulluka ala tijaratin aw sadaqatin yuhibbuha Allahu wa rasuluhu qala bala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sil bayna an-nasi iza tafasadu wa qarrib baynahum iza tabaghadu wa tafasadu kira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abi Ayubul Ansari ye o ye cɛba ye min tun bɛ Ala kira fɛ a bɛ cibaa somɔgɔw fɛ a m'u ni fila minɛ Ala kira k'o don dɔ nin cɛba in ma a ko abi Ayubul Ansari a ko i t'a tɔ wa n ka jago sira jira i la walima n ka sarakati jira i la jago min ni Ala b'o fɛ a ka kira b'o fɛ sarakati min ni Ala ko bɛ o ma a b'o fɛ ciba ko bɛ o ma ciba b'o fɛ ko yala i t'a to n k'o fɛn fila f'i ye wa abi Ayubul Ansari ko kira ma ko a fɔ n ye a ko ni mago bɛ jago la jago min ti bɔnɛ a kɛbaga ti bɔnɛ a jago ti bin a jago ti tiɲɛ sarakati min ti bin a ti taa répondeur kan a ko abi Ayubul Ansari ma ni mago b'o la a ko a filɛ a ko a man ca a ko sil bayna an-nasi iza tafasadu ko mɔgɔw cɛ bɛɛ ni mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ ni mɔgɔw cɛ tiɲɛna mɔgɔw bɛnbaliya donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ni muso ka furu duma bɛnbaliya jugu nana don ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ foyer man di sinjiw ni balimamaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u kun bɛ ɲɔgɔn kan fɔ u bɛ sigi to minɛn kelen kunna sari minɛn kelen tun bɛ sigi galamaden kelen cɛ tan bɛ sigi k'u kɛrɛ don ka galama sɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ to minɛn kelen kunna tɛgɛko ji minɛn kelen de bɛɛ tɛgɛ bɛ k'o la u bɛ jɛ ka min fiɲɛban kelen ji la sinjiw ni balimamaw tin n'u hinɛ bɛ ɲɔgɔn na u bɛɛ ne don Ala m'u kaɲɛ ko n'u dɛsɛ ko jira ko n'o sinjiya n'o balimaya tiɲɛna sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tun bɛ yen nka a kɛra bɛnbaliya donna sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ u t'a la ka ɲɔgɔn faamu bilen bɛnbaliya kama si tɛ ka si kanu ni hɛrɛ ye
ni min nya me ko hɛrɛ b'a sigi ɲɔgɔn ka so a bɛ kuma a da la k'a diya ye k'a diyaɲɛ jira mais dusukun na min bɛ o tɛ se ka jira o tɛ jira ni min de taara k'o taara damanda la k'o resira k'o ye fɛn sɔrɔ o natɔ ye motoba san ka na nin bɛ bɔ ka taa fɛ a ko minɛtaba denmuso kun d'a mɛ damanda la k'o ye fɛn sɔrɔ ko nin motoba nana u bɛ taa tɛgɛrɛ fɔ ko taare nin fiɲɛ bɔra min u b'u dɔn nka min bɛ dusukun na n d'a fɛ ala maa tora motoba in k'a bi k'a kari walima u k'a kunji ka taa ni moto ye bɛn min kun bɛ sigi ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nana o kɛra bɛnbaliya ye ka sigi kunnaya sigi ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ si tɛ si ka hɛrɛ fɛ n'an taara ten balo bɛ gɛlɛya ka kɛ hɛrɛ la baara ɲɔgɔnmaw minnu ye kelen ye société kelen kɔnɔ baarada kelen na ɲɛmaa ni kɔma u kun bɛnnen don baarada yiriwalen don bɛɛ ɲɛbɔ bɛ u fɛ nka ko dɔ nana o kɛra ɲɔgɔn faamubaliya ye u baaradenw na u ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ u dɛsɛ bɛ ka ɲɔgɔn faamu a kɛra bɛnbaliya ye o bɛnbaliya kama mɔgɔw y'u bolo jigin baara yɔrɔ b'a la ka bin a bɛ ka taa fayiti la dugu kelen kɔnɔ dugudenw tala ka ɲɔgɔn kan fɔ bilen u kun bɛnnen don ni ko min kun nana dugutigi bɛ a ka gwatigiw wele u ka fara ɲɔgɔn kan ka dutigi wele u ka fara ɲɔgɔn kan ko min bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ n'o ye ko dunan ye min kun tɛ kɛ ka kɔrɔ o min daminɛtɔ filɛ dunan minnu nana a y'a to an ka disposition dɔ ta nin kama an denw kana na tiɲɛ u bɛ jɛ k'o ko latɔn o latɔn kan ye fɛn min ye dutigi bɛɛ bɛ segin n'i ta ye k'i kɔmɔ o kibaru ko ni maa min sɔrɔla nin ɲɔgɔn na dunan do o dugulen do ko dugutigi k'o nin bi da i kan o ye dugutigi ni dutigiw ka bɛnkan ye o bɛn kama ala y'u sutura kɛlɛ ma bɔ fansi fɛ k'u ɲɛnama minɛ walima k'u faa ka taa n'u muso n'u den n'u ka nafolow ye bɛn kama o bɛn dumanba min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu kun ka di o kama o kɛra laban kɛra ko nana don u ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw tala ka ɲɔgɔn faamu bonya banna u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'a la ka jɔ ɲɔgɔn na si tɛ ka si bila place la i jɔn don a la jɔnmaa n'a ye kaara ye n y'a f'i ye n bɛ se ka kan ni mina ka to n'a ye waraba ni waranikala ani sama ni babugu ni jɛra ka dugu dɔ ci ka dugu dɔ jɔ nka jɔnmaaya ye duguba ci a jalen kɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan waati min sama waraba waranikala ani babugu ni u ko a y'a to n'a ma ɲɛ ko an sigiyɔrɔ bɛnna dugu kelen ni yɔrɔ kelen ma a y'a to an ka jɛ an ka bɛn an k'an tanaw fɔ ɲɔgɔn ye ni bɛɛ tana dɔnna ni bɛɛ tana tora yen an bɛ balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la lafiya la dugu bɛ to a jalen ko nka n'an ma ɲɔgɔn tana dɔn sigi ka kuma kɔnɔ ni ɲɔgɔn tanaw ma to a tan kan bɛ ka ɲɔgɔn tanaw kɛ don dɔ dugu in bɛ ci o ko an ka kuma bɛɛ k'i tana fɔ u ko sama ma e min ka b'o tɔ bɛɛ ye a ko sama e tana ye jumɛn n'i t'o fɛ sigi kɔnɔ o ka k'i la a ko ye mankan caman ye o ye waraba ɲininka o min dan bɛ sama ka bonyana k'o fana tana ye jumɛn ye waraba ko ko filɛli banbali o ye waranikala ɲininka k'ale tana ye jumɛn ye waranikala ko k'ale tana ye ko ka to ka fɛn seri ale kan o erreur banna an ka taa mais babugu ni y'u naani na maa m'o ɲininka o tana ye jumɛn ye jɔn n'o la u ye waati kɛ nin dugu duman b'a kɔnɔ dugu ka di bɛn b'a kɔnɔ koto ɲɔgɔndala b'a kɔnɔ bɛɛ kɛn bɛ ka bɛɛ gasi sigi bɛɛ kɛn bɛ ka bɛɛ tana to yen o kɛra min kɛ ko dugu jara san jan kɔfɛ babu nana nin sigi k'i miiri ko komi o jɔnna ne na u n'a dɔn ko maa bɛ jɔ sɔɔni dɔ la ko n'i y'o dun a b'i kɔnɔ funu babu ni laada ye dɛngɛsen ye don dɔ o ye dɛngɛsen daminɛ waranikala kɔrɔ ale ka dɔgɔ a ti ye ale to a bɛ to ka bɔgɔ bɔ n'a ye bɔgɔ min bɔ a b'o seri waranikala dalen kan waranikala dun ko a bɛ waati jan bɔ an sigi don ne ko ne tana ye fɛn dɔ ka to ka seri n kan k'o tun tɛ ka kɛ mais k'o daminɛlen filɛ nin ye jɛni bɛ k'a kɛ
ale ɲɛ munumunu a ɲɛ ni waraba ɲɛ bɛnna ɲɛ bɔ waraba la babugu ni dengɛ sen tuguni ka bɔgɔ seri waraningala dalen kan a bɛ se cɛta saba ma min kɛ ale ɲɛ munumunu a ɲɛ ni waraba ɲɛ bɛnna waraba ko attention a ko an sigi don an jɛ don yan ne ko n tanna ye fɛn min ye o ye filɛli banbali a siɲɛ 2 ye nin n'a dafa saba a tɛ kɛ hɛrɛ ye mais fɛn min yɛrɛ bɛ ka bɔgɔ in de bɔ ka seri waraningala kan ale m'o yɛrɛ de ye miiri ma to babugu nin na babugu ni ye dengɛ sen tuguni ka bɔgɔ seri waraningala dalen kan waraningala ye ɲɛ yɛlɛma min kɛ o ɲɛ ni waraba ɲɛ bɛn waraba ye k'a kan parce que ale tanna kɛra fo siɲɛ 3 cɛta 3 dafara o y'i kɛ waraningala kan min kɛ olu fɛn giriman 2 ka kɛlɛ kɛyɔrɔ o man kan danbɛ o kɛra wɔyɔbɔ ye samako ko waraningala ni waraba 2 jɔ n'ale la ale fɛnɛ waraningala ni waraba 2 folongoto u ye dugu dumanba ci mun y'a s'u ma jɔmaana kana jɔmaana o tuma bɛn ni kelenya min tun bɛ dugu kɔnɔ dugutigi ka dugudenw tun b'a sagoya la parce que bɛn tun bɛ yen nka bɛn ko dɔw nana bɛnbaliya donna duguw kɔnɔ mɔgɔw taara ka ɲɔgɔn faamu o tɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛ fɛ jamana kɔnɔ jamana tun ka di bɛɛ tun hakili sigilen don i bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na duguba kɔnɔ i ni ka sakini i bɛ n'i kiru k'i da dɔ ka magasin da la ni fɛn ser'i ma fo n'a kɛra jakumaw ye walima ɲinɛw ni dugu jɛ n'u bɛna magasin da la u b'i lakunu e ye jɛn ye bɔra min n'i bɔra fɔ u b'i to u bɛ to ka dumuni d'i ma kɛrɛfɛ o tun bɛ Mali kɔnɔ yan n'an ka dun o dunan ni so tɛ yaala o tuma n'u ye kɔlɔsili k'i la waati damadɔ kan i ye maa danaya mɔgɔ ye u bɛ konin dɔ kalifa i ma i b'i dayirimɛ sɔrɔ konin minnu na o basigi ni hakili sigi tun bɛ jamana kɔnɔ yan an bɛɛ kun lafiyalen don maakɔrɔbaw tun bɛ mugujɛ ci ni kalo jɔra o tuma ko nana don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ farafarali ni bɛnbaliya juguba ye jamanadenw t'a la ka ɲɔgɔn kan fɔ bilen u bɛ ka mugu ni kisɛ ta ɲɔgɔn kan ma kama wa ala kira ko jago min ka kusa jago bɛɛ ye n'a ka di ala ye jago bɛɛ ye ni ala b'a jago fɛ ni ciba b'a jago fɛ sarakati don sarakati min ala b'a fɛ ciba b'a fɛ k'a fili kɔrɔ ko n'o bɛnbaliya donna waati min ko o mɔgɔw cɛ fɔ k'o bɛɛ k'o de sarakati ka b'o sarakati bɛɛ ye k'o de ye jago ye jago min ka di ala ye jago bɛɛ ye bɛnbaliya donni ka mɔgɔw cɛ fɔ k'u dilan وقرب بينهم إذا تباغضوا وتفاسدوا ni mɔgɔw cɛ janyana ɲɔgɔn na kanu bi ban u kun gɛrɛmɛ ɲɔgɔn na ka ko min nana don ni ɲɔgɔn cɛ o ko ɲɔgɔn faamubaliya kama sigibaliya kama ka se ka kuma bɛɛ k'i ta jira bɛɛ n'i kɔnɔ ta sigi mɛ sitanɛ bɛ bɛɛ su kana sɔn k'o dɔn k'i jija olu 2 sigi k'u fɔ k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛnbaliya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka baw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la a kɛra sinjimaw ye o a kɛra furu ɲɔgɔnmaw ye a kɛra baarada kelen mɔgɔ ye o a kɛra dugu kelen kɔnɔ mɔgɔw ye o a kɛra jamana kelen kɔnɔ mɔgɔw ye o ko k'o cɛ bɛn don o mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛni waati ani mɔgɔw jɛɲɛnɛ ɲɔgɔn na ka mɔgɔw sigi ka fɔ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka bɛn ka koto ɲɔgɔn ta la ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'o dɛ k'o ye jagodi sarakati de ye ala bɛ min fɛ ciba bɛ min fɛ min tɛ taa répondeur kan mais o bɛnbaliya o ju anw fɛ yan a fanba bɛɛ ye taɲini kojugu lamɔ tiɲɛ ni mara tiɲɛ wala hɔrɔn kamalen tun man ka ɲɛbɔ fɛn min fɛ ni lamɔ y'a jɛ a b'o dun hɔrɔn kamalen tun man ka ye ko min kɛnɛ kan ni lamɔ ma dafa a b'i ye o de la adamaden pour que ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ f'i ka kɛ yɛrɛ dɔnna ye n y'a f'i ye kɔnɔ dɔ bɛ kungo kɔnɔ n y'a f'i ye n bɛ segin a kan o kɔnɔ in kasikan ye ko mɔgɔ yɛrɛ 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 o dɔgɔyara maa mugu de kɛn bɛ maa foroko kɔnɔ nka mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ dɔgɔyara a bɛ fɔ min ma ko mɔgɔ a yɛrɛ yɛrɛ o ye min y'a yɛrɛ dɔn ni mɔgɔ y'a yɛrɛ dɔn a tɛ fili a ka kɛta ma ni mɔgɔ y'a yɛrɛ dɔn a tɛ fili a ka dunta ma ni mɔgɔ y'a yɛrɛ dɔn
a ti fili a taa yɔrɔ la n'o kɛra jalaki ni jɔna sigi bi dɔgɔya ka mɔgɔya kɔnɔ nka n'i ye mɔgɔ min ye ko a bɛɛ dunni o t'a maloya ko ye dɔrɔn yɛrɛdɔn tilala la ni mɔgɔ m'a yɛrɛ dɔn dɔrɔn danbe bi tunna la ni danbe tunun'i la ka ban dɔrɔn i bɛ kɛ sugudɔnbali ye i b'i disi gosi ni fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ o tigɛlen b'i la maa caman disi gosilen bɛ bi k'ale ye hɔrɔn ye anw ye yɛrɛ wolo ye a disi gosilen don fa jamu don mɔkɛ jamu don nka hɔrɔnya ni danbe tigɛlen b'a la kɛwale kama foyi tɛ fo lamɔ tiɲɛna mara tiɲɛna maratigiw y'u bolo bɔ maraw kɔrɔ an filɛ o de degun kɔnɔ bi ni min bilala ɲɛfɛ o tɛ ko ɲuman kɛ bilen a jo bɛ anw jamanadenw fana na tuma dɔw la parce que maa ti bila ɲɛfɛ ni kɔmɔgɔw m'i bila ye ni kɔmɔgɔw k'o mɔgɔ tɛ u ka maa suganti ta la a tatɔ k'a bila ɲɛfɛ mɔgɔ sugu bɛ wolo mara k'o bila ɲɛfɛ k'o ka kɛ kadiri ko k'an mara n'a ye mɔgɔ sugu dɔnbali danbentan ta mara ye min kɛ so n'a ka mara dafalen tɛ yɛrɛdɔn dafalen tɛ a la yɛrɛdɔn tilamɛ mɔgɔ min na ka ban dɔrɔn danbe tununnen don la ni danbe tununna la ka ban dɔrɔn mɔgɔ sugu dɔnbali don n'i y'o ta ka n'o bila ko ko ɲɛfɛ ko ka ɲɛtaa sɔrɔ ko ti ɲɛtaa sɔrɔ minnu y'a bila ɲɛfɛ a b'a tɔɲɔ a b'a sun a b'a dun tuma y'a kɔlɔsi a ka sugandili kɛ waati la anw yɛrɛ de b'an yɛrɛ janfa koyi sugandili tuma u bɛ don an kan u si bɛɛ kɛ sigida kɔnɔ u ma foyi dilan ye sigida kɔnɔ u ma foyi ɲɛ sigi kɔnɔ an ka tiɲɛ kɔ ni dɔɔnin b'o kunna ka ban dɔrɔn u bɛ wuli ayiwa vote waati sera dɛ a ye vote ne ye n'a kɛ maire ye ni nana mairie kɔni kɔnɔ ka ban a banna n bɛ gidɔrɔn da fɔ a ka du kɔnɔ i b'a dɔn i ni kuranɛ cɛ o tɛ maire ka baara la ko maire ka yafa an ma koyi o t'a ka baara kɔnɔ o tuma a bɛ don dugu musokuntigi kan muso bangana kɔni min kɛn bɛ ka sigida musow bɛɛ monopoliser kɔni dajuru b'ale bolo n'ale ko ku ni ko bananku i bɛ t'o ɲini fan wɛrɛ fɛ ale tɛ kuma maa k'ale sɔsɔ a b'o ta kɛrɛfɛ ka giriman sɔ de o bolo k'a k'i tindi sigida musow kan k'u ka wote ale ko n'a kɛra ka fɔ k'u denw ka baara ko nɔgɔyara u b'a fɔ ko taa i hakili latigɛ ni muso o muso bɔra ko ka ban an bɛ sigida in galaya u bolo o tuma ale kɔni ye giriman sɔrɔ ka bila kunna ale b'a tindi tɔw ka tɔw ni yɔrɔ kutu ni barama ye u yɛrɛ kelen kelen bɛ se ka min san ka bila u denmusow kunna kɔni o kutu ni barama de bɛ san ka d'u ma dɔrɔn u to ka ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ o sengatɔ u b'u denw cɛw la u denw cɛmanw la mobiliser sisan n'a musomanw caravane bɛ wuli sisan olu fana ta ye t-shirt ni tee u bɛna to ka hɔrɔnya kan de di nin ma mun kama ni dalilu jumɛn aw y'aw ni kuranɛ cɛ aw bɛna nin sugandi k'a bila k'a ka bila aw ka dugu ɲɛfɛ ko ka taa ni aw ye cɛnnin don aw t'a dɔn n'a ko an mago t'a la fo a jufa da i bɛna mini min sɔrɔ k'o bila i kunna k'i tin di dugu musow kan i miiri dɛ aw bɛna ka hɔrɔnya d'a ma san joli de i b'a dɔn i ni ala cɛ a tɛ se o bɛ sigida musow sugu sugu k'o mobiliser o b'o kɛ o b'o ta n'o nana ka fɔ dugu ka hɛrɛ bannen y'o ye du minnu kun bɛ yen san mugan san 30 de b'a yɛrɛ fitinin o dutigi salen a bɛna papiye kura wɛrɛ b'o la parce que o denw tɛ fɛn kalama o yatiw mɛ o bɛ gɛn tilese kuncɛ fɛ hɔrɔnw sigilen ɲɛna maa t'i da don a la parce que u fa sara fantanw olu bɛ pousser k'olu sen bɔ a la dugukolo kelen bɛ feere maa 10 ma patron ba dɔ bɛ na wari b'o kunna disiba dɔ kɔni o bɛ taa bɛɛ gun ka taa sanfɛ parce que wari ta de ye tiɲɛ ye awɔ diɲɛ na wari ta ye tiɲɛ ye a ɲagami se b'i ye k'a ɲagami i bɛ se ka boli ka don faamaw kan a b'a datugu o datuguli ye diɲɛ de ye o a tɛ datugu ala faama kɔni da la i bɛ mana da mɔgɔw ɲɛna i b'a dabiri mɔgɔw da la nka mana tɛ da ala ɲɛna a tɛ dabiri ala ɲɛna i miiri don dɔ i bɛ ɲɛ meleke bagaji la k'i siri ka t'i di ala faama ma i ye fɛn o fɛn sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ a ɲuman n'a juguman i bolo bɛ bɔ a bɛɛ la k'i tɛgɛ fila yakɛ i galaka da fɛ kɔrɔmugu ni bagaji de ye nin yɔrɔ ye ka sɔrɔ bɛɛ la i wolo ni saya cɛ ni bɔgɔ kɛr'i kan i ye fɛn min ɲagami i b'a woloma ye
fila saba naani min feerela ka tila ka fara dɔ kan papier b'a bɛɛ bolo a bɛɛ qualité ye original ye dɔ bɛna tɔw ta jateminɛ ka tɔw ka date jateminɛ ka taa date créer kabi dugu yɛrɛ tɛ yen waati min na ale bɛna n'o papier de a bɛ wɛrɛ kɛ k'a ɲɛnabɔ ka t'i sigi o y'a sɔrɔ fantan y'a tiɲɛ bɛɛ don ala ka ban o tiɲɛ de bɛ dan sa ko luwanze maa tɛ kɛ hɔrɔn ye k'i to luwanze la o tiɲɛ bɛɛ donnen sa a bɛna fɔ ko kiiri diyara ale la waritigi la dugukolo caman b'a bolo hali a tɛ dɔw yɔrɔ dɔn du caman b'a bolo hali a t'a dɔw yɛrɛ kalama yɛrɛ mɛ ka hinɛ fantan na hali n'a ta ye tiɲɛ ka yafa o ma ala k'o bila a ka mizani na non a b'a fɔ fantan ye k'i ye baara min k'i ka kɛnɛ kan fantan bɔ k'a k'o wari segin a b'a fɔ k'ale ma fantan bila k'o baara kɛ dɛ k'a k'a ta ka bɔ a ka dugukolo kan yanni nin don cɛ non seulement tɛ ka wari rembourser a bɛ tila ka mansintigiw la u bɛna ci o de ye sariya ye fantan ni dusukasi bɛ taa o bɛ sa o ti mɛn i ye se kɛ o ni maa y'a se bɛɛ kɛ ala t'i fa fiyewu ni m'i kɛɲɛ ko ye i bɛ ala sɔrɔ bagaw kɔrɔ don dɔ i kelen pe o tuma tiɲɛni warala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ rancune donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnbaliya jugu n ta ɲini mɔgɔ tɛ maa wɛrɛ t'a la hali ne ta ɲinitɔ ni n ka dasi kelen bili ɲɛ kan a bɔtɔ ni m'i kɔlɔsi n'i ɲɛ ci a nɔfɛ mɔgɔ tɛ sigiɲɔgɔnya na mɔgɔ tɛ jɛɲɔgɔnya na mɔgɔ tɛ teriya la mɔgɔ tɛ balimaya la ne ta n balo sira n'i y'i jɔ ɲɛ i bɛ bɔ yen alhamdulilahi rabi kɛnɛ bonya n'a karama o bɛɛ lajɛlen bɛ sirifila du bolo ɲinan an garijɛgɛ donna sirifila du den sanuma min na kɛra an karamɔgɔ Ibrahim Usman Haidara Iba ni bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko DGP a ye kɛnɛ in sɔrɔ a bisimilala ni kumakan sanumaw ye an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Allah le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Paix et salut d'Allah sur le sceau du prophète Mohammed. Paix et salut soit sur lui, ainsi que sa sainte famille et ses descendants. Son éminence Assir Chérif Ousmane Madane Haidara, monsieur le maire de la commune 1, distingués dignitaires religieux et coutumiers, honorables invités, mesdames et messieurs, au nom du comité Ansardine de Chikoroni et de celui de la zone de recasement, nous vous souhaitons la bienvenue. Le comité Ansardine de Chikoroni a été créé le 1er janvier 1993 avec 5 membres, tous décédés. Baboudou Samake, Madi Samake, Mamadi Traoré, Brahma Diallo et Bilali Djara. Que leurs âmes reposent en paix. Nous sommes rassemblés aujourd'hui, vendredi 27 février 2026, d'organiser cette 28e édition des bénédictions annuelles en mémoire de tous les défunts musulmans depuis Adam, en passant par les sceaux du prophète Mohammed à nos jours. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur eux. Allah dit dans son Saint Coran, tout homme goûtera la mort. Mais c'est auprès de nous que vous serez retournés. Sourate 29, verset 57. La mort est une étape inévitable de notre existence, un passage vers l'au-delà où chacun sera jugé selon ses actions. Nos frères et sœurs que nous commémorons aujourd'hui ont été des piliers de notre association, des artisans du bien, des serviteurs d'Allah engagés dans la communauté. Ils ont servi cette association avec foi et engagement. Leur œuvre demeure et c'est à nous de la poursuivre. Prions pour eux, demandons à Allah de leur accorder sa miséricorde et de les accueillir au paradis. Oh Allah, pardonne-leur, illumine leur tombe et fais d'eux des habitants du Firdaus. Amin. Avant de conclure, nous tenons à exprimer notre profonde gratitude envers notre guide spirituel et sa sainte famille pour leur engagement. Nous adressons nos remerciements ainsi qu'à toute la population entière. Vive l'islam, vive Assir Chérif Ousmane Madane Haidara, nous vous remercions. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wale ɲuman dɔn, Ala barika da adamadenw wale ɲuman dɔnni u ka cɛsiri ni u ka jija la, o ye silamɛya ka ɲɛda ɲuman yire. Jamiyatu Ansarudini Chikoroni u ye u ka cɛba dɔw ni musobaw wale ɲuman dɔn ni tableaubaw dili u ma ni kɛnɛ in kɔnɔ ka kɔn Seyidi Sharif Ibrahim Usman Haidara ale ka kuma tali ɲɛ. A ye kuma ta ni ka sɔrɔ ka foli kɛ nabaw la ko
labɛnbaw la ni ka bonya kumaw fɔ k'an su ka kɛ ni kɛnɛ in sigili kan an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An sigira hɛrɛ la, Ala m'an wulila hɛrɛ la. Amin amin. An bɛ wagati min na sunkalo don, kaloba don, kalo min ka bɔ Ala bolo, kalo min n'a bɛ jɔn surunya Ala la, kalo min ni jɔn yɛrɛ fana kan k'i yɛrɛ surunya Ala la ka essence ta, an b'o kalo dɔ la. O tuma nin kalo in ni a yengera mɔgɔ min ɲɛna, i kan ka kalo in bonya k'i jija bato fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ min ni Ala ta bɛ bɛn, k'i jija o bato ma fɛnw na. Kuranɛ kalanw caya kɔnɔ, yafa deliw caya kɔnɔ. Ayiwa fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jurumu sɔrɔ sira ye, ka o k'i yɔrɔ ma janya ka b'o la. Kalo in ka bon n'a kɔrɔ faamuna. An bɛ nin waati min na kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ka kumaw la dɔnnibaw ye min fɔ ko nin waati bɔɲɔgɔnko la alinɛ bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don sisan, alinɛ bɛɛ. K'o b'a dɔn o tɛ kodeni min bɛ mɔgɔ nisɔndiya ka tɛmɛ a bɛɛ kan, jahanɛmɛ bɛɛ datugulen don sisan. Min nisɔndiya ka bon o fɛnɛ kan, setanɛ bɛɛ dɔnnen don nɛgɛyɔrɔ kɔ la, a bɛɛ sirilen don. Yɔrɔ nisɔndiya dɔ farala dɔ kan. Nin bɛɛ bɛ fɛ ka jumɛn f'i ye ko kalo in ka bon, mais kalotigi ye min fɔ laban na, i jija o ka sɔrɔ a la. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuma bɛɛ bɛ nin kelen de nɔfɛ. Alinɛw dayɛlɛlen don, jahanɛmɛw datugulen don. Jɔnw ye minnu siranna Ala ɲɛ, jɔnw ka setanɛ bɛ nɛgɛyɔrɔkɔ la, mɔgɔ min y'i ka setanɛ don nɛgɛyɔrɔkɔ la n'i yɛrɛ k'Ala ɲɛ siran ɲɛ. La'allakum tattaqun. O tuma an bɛ kaloba min na, a ɲininen don balimaw fɛ ani sinjiw fɛ ani lamɛnbagaw fɛ, dɔ ka fara Ala kɔ kan ka dɔ fara Ala ɲɛsiranya kan, i ni Ala cɛ. I yɛrɛ b'a dɔn minnu man ɲi la, hali ni mɔgɔ t'o dɔn, i yɛrɛ i ni Ala cɛ dɔn, i ka juguman ninnu bila sunkalo kɔnɔ, wa hali ni sunkalo banna o b'a sɔrɔ i y'o bilali min kɛ sunkalo kɔnɔ i entraîné na. O tuma o laban min sɔrɔ ni jumɛn ye, k'a dɔ la o na siran ni Ala ɲɛ. Ala m'an ta kɛra Ala ɲɛ siran ɲɛ. O kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo, ka shuuranin komite fo, nin wajulu nin bɛ kɛ a mɛnna dɛ. A dabɔra kun min kama, hinɛ don k'a ɲɛsin taabaw ma. Ala m'an yɛrɛ ɲɛna k'an ta don kɔnɔ. An ka maabaw b'an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan, an ka maires bɛ yan, autorités bɛ yan, n'o ye commissariat ye, an ka laadalatigiw bɛ yan, dugutigiw bɛ sɔrɔ yan, bɛɛ lajɛlen bɛ yan, alimamiw bɛ yan. O tuma nin bɛɛ nana Ala ɲɛda de kama. An ka musobaw fana caman bɛ yan minnu y'u ka baaraw bila ka na yan. Ala k'u sara. Bɛɛ b'a dɔn sunkalo wajulu ma nɔgɔn, mais mɔgɔ minnu b'u ka baara bila ka na o wajulu kɛyɔrɔ la, Ala ka kunnaja b'olu fɛ. Zakir in nafa'ati zikra sayazakar man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. K'i ka mɔgɔw hakili jigin, mɔgɔ b'a la, o ma hakili jigin kɔnɔna na, sayazakar man yakhsha, k'i na mɔgɔw hadarilen su n'a gɛlɛya. O la kira Muhamadu Mustafa ko Kuranɛ hadisa kɔnɔ alayhi salam,
أكو رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش أكو أشومبا بكلمي منهم بيشوفوا بواشي مغوفة نيولو يرد عليه مسيري كونو يرجلي شو جلافة إربي ينايتاكو ما كيراكو قاكا حرام ياكو كلمة مني Mumbo se joma idda dona fena ki to shuna wal ma yi fen laje wal ma itamana kata yorola wal ma sembo do e mouvement do ke min ta boyi sikatala kan idda do fena femi ta boyi Allahu akbar kana fenyini femi ntika sala ambadenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ka fɔ ni an ye sikoroni sangani silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ jamiyatu ansarudin o bolofara min bɛ sikoronikaw fɛ u bɛ laada kɛnɛ min sigi hinɛ ɲini kɛnɛ dugawudon kɛnɛ ka ɲɛsin u ni maa minnu ye Alahu Taala ka diinɛ baara ɲɔgɔn fɛ n'olu ye wele jaabi ka barika do kɛnɛ sigibaw yɛrɛ la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔ sanga ni waati aw ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye ka don Mali jamana kɔnɔ ka hinɛ se dabaw ma ka barika do kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ a Seyidu Sharifu Usman Madani Haidara ko ala k'a n'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila na mara shikolomba